الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين an bɛ masa ramani fo ka barikada ale min sɔnna nin ka bi dunya jirana a bɛ ka u ka jabarani so mandi lajɛ nin waati in na ni o ye tele ɲɛta ye dɔw ko ɲɛta tv jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabarani so sanfɛ ka foli ani waleɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Bamako ya ka se Mali yɛrɛ duguba wɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na ka se diɲɛ jamana wɛrɛw ma an bɛ ka filɛ fan minnu fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama walima a bɛ se ka fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogo min na anw ka jamana degunba ye a sɔrɔ kabiri san 2012 waatiw o gɛlɛya in o nana bange degun caman na ka ɲɛsin anw ka jamana ma maa dɔw yɛrɛ sɔrɔla minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka na Bamako yan o dɔw yɛrɛ ta kɛra ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan a bɛ fɔ minnu ma ko déplacé a bɛ san 14 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan anw ka jamana a bɛ o degun kɔnɔna na maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa jamana kɔ kan walima ka na Bamako yan a caman bɛ yen nɔ u ye degun caman sɔrɔ u ka lahalaya a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ olu ye maaw ye minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔ la jamana kɔrɔnfɛ bolo kan ka na Bamako yan nɔ jɛkuluba don min ni a ka wulikajɔ fanga ka bon an bɛ don min na i ko bi jɛkulu in yɛrɛ ni an b'a fɔ a ma ko association des déplacés de Wataguna Wataguna ye dugu ye min ni a bɛ an ka jamana kɔgɔduguya fan fɛ min tun bɛ Asongo yɛrɛ mara fɛ nka an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ fana kɛra dama cercle ye an bɛ se ka fɔ Gawo région fɛ a jɛkulu maaw olu de bɛ an bolokɔrɔ bi an n'u ka se ka baro sigi kɛ u ka jɛkulu yɛrɛ a ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ mun ma mun dun degun ye olu wuli ka bɔ jamana kɔrɔn fɛ ka se ka na ni u ye Bamakɔ an bɛ don min na i ko bi wulikajɔw ɲɛsin bɛ mun ma u ka cɛsiri ɲɛsin bɛ mun ma da bɛna don olu bɛɛ lajɛlen na an n'u bɛna baro sigi kɛ baro sigi min ni a nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba Ibrahima Abdulaye Ture n'ale yɛrɛ ye jɛkulu kofɔlen in ɲɛmaa ye ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa se a ka danga ma ni o ye Zeinabu Jalo ye ninnu maa fila de sɔrɔla an bolo jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ la ani minnu bɛna baro kɛ jɔnni an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ka kuma di u ma u ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma Abdulaye walima Ibrahima Abdulaye Ture salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di. Alhamdulillah. Denbaya ka kɛnɛ. Baasi foyi t'an na. Association tɔndenw bɛ cogo di. Baasi foyi t'u la u ka kɛnɛ u bɛ jama bɛɛ fo. Alhamdulillah. U bɛ maliyɛn bɛɛ fo. Tabarikala. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma. An bɛ tele ɲɛta mɔgɔw yɛrɛ kamaraw mun bɛ kamara labɛn mun bɛ technicien yɛrɛ ani yɛrɛ mun bɛ ka kuma ani mun bɛ a so kɔnɔ bɛɛ an b'u bɛɛ fo ani mun bɛ ka lamɛn k'a lajɛ k'a dɔn ko tele ɲɛta fɛn dɔ don mun bɛ image labɔ k'a yira mɔgɔw la nin de tiɲɛ yɛrɛ alhamdulillah donc an bɛ foli bila a bɛɛ tabarikala ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo Ibrahima Abdulaye Ture min sɔnna k'an ka wele jaabi an ka se ka na nin baro sigi in kɛ an bɛ taa an ba yɔrɔ ani an balimamuso yɔrɔ Zeinabu Jalo e ye tɔn in ɲɛmɔgɔ danga ye salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi tɛ. Denmisɛnninw ka kɛnɛ alhamdulillah ayiwa Zeinabu foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma. N bɛ ɲɛta baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo. Alhamdulillah. N bɛ ɲɛta baarakɛmɔgɔw bɛɛ fo. Alhamdulillah. Ala lamɛnbagaw. Tabarikala. A diyara n ye aw nana kumaso kɔnɔ walima tele ɲɛta la bi an n'aw ka se ka baro sigi kɛ aw ka nin jɛkulu in kan ani degun min aw bɔ jamana yɛrɛ kɔrɔ fɛ ka se ka na ni Bamako yan nɔ fo ka na wulikajɔ kɛ ka ni jɛkuluba in bila sen kan da bɛna don olu kisɛw de la ni jɛmukan in a nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ aw ni ne kelen-kelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan aw sɔgɔlen ka to aw ka jabarani so mandi la ni o ye ɲɛta TV ye Ibrahima Abdulaye Ture an bɛna ɲininkali fɔlɔ kɛ la joona joona ni jɛkulu in yɛrɛ mun don dɛ munna a sigira sen kan. Ayiwa n'an bɛ kuma daminɛ an tɛ se ka kuma daminɛ cogo si la an ma maliden bɛɛ fo. Tabarikala. n'an ye maliden fo an y'a Watagunakaw ye Wataguna mara mɔgɔw mun nana u yɛrɛ sɔrɔ Bamako yan kɛlɛ sababu la donc
o la ya an bɛ da bɛ se yen an bɛ se ka dugutigilakaw Mali dugutigiw bɛɛ fo parce que an tɛ se ka kuma an ma dugutigi fɔ n'i y'a mɛn dugutigi de b'i la donc n'an bɔr'o la an bɛ na an sigilen don Kalaban commune 5 dugutigiw ka coordinateur Muktar Tarawele an bɛ ale de fo kosɛbɛ parce que ale de y'a ka conseiller ta ko k'a ka wuli ka taa an sɛgɛrɛ ka taa an lajɛ alhamdulillah ko déplacé dɔw bɛ a ka mara kɔnɔ k'a ka taa u lajɛ don o don ni n bɛ taa yɔrɔ la n b'a fɔ a ye ko dugutigi n kan ka nin kɛ a b'a fɔ n ye ko k'i ka sabali n'i taara mɔgɔw fɛ fɛn bɛɛ bɛ f'i ye dɛ mais i bɛ sabali don dɔ la i b'i ta sɔrɔ a se a bɛ mun fɔ o de nin ye donc an b'a fɔ kosɛbɛ alhamdulillah n'an bɔra yen an bɛ na an ka président yɛrɛ Mali république président yɛrɛ Assimi Goïta an b'a fɔ a n'a ka gouvernement bɛɛ ani CNT ka na mairie la ka na gouverneur fɛ an bɛ gouverneur fo kosɛbɛ parce que ale y'an don ko an ye déplacé u ye an sera yen degun b'an kan a ye papier di an ma alhamdulillah donc an ka jɛkulu sigilen an bɛna n da don a la sisan an ka jɛkulu an nana yan an sigilen don an y'a lajɛ ko mɔgɔw sigilen don u tɛ ko dɔn mɔgɔ kelen tɛ ko dɔn donc an ye fara ɲɔgɔn kan n ko n ka vice président ma sisan e de bɛ kɛ vice président ye an farala ɲɔgɔn kan an ye réunion kɛ bɛɛ jɛnna n'a ye an y'a tagama daminɛ mairie la service social la ka an yɛrɛ kofɔ an y'an yɛrɛ kofɔ kuma surunyana la an y'a ye nin bɛɛ tɛna parce que kuma ko ka ca quoi an ti dɔn a bɛɛ la an nana an yɛrɛ sɔrɔ gouverneur la gouverneur an ka papier sera a ma a y'a signé sur place k'a di ko déplacé don o ka kan ni dɛmɛ ye alhamdulillah an y'an ka papier sɔrɔ réunion fɔlɔ an ko sisan mɔgɔ ka sigi k'i tɛgɛ ja mɔgɔ k'i sɔn a ti jamana taa ɲɛ waati laban yɛrɛ n'i ye baara dɔ kɛ mɔgɔ y'i sɔn o de bɛ na ni lafiya b'i kɛ n'i yɛrɛ b'i k'i yɛrɛ i tɛ nata mɔn a la n'i ye baara kɛ mɔgɔw b'i dɛmɛ n'u y'a ye i bɛ baara la u b'i dɛmɛ donc an y'a daminɛ Asfiya ale de mɔgɔ fɔlɔ mun y'an dɛmɛ ka mɔgɔ 18 former mɔgɔ 18 former mɔgɔ 18 aw ka jɛkulu maaw la safunɛ la alhamdulillah savonnerie n'o ye safunɛ yɛrɛ dilancogo ye safunɛ yɛrɛ dilancogo ye donc ne yɛrɛ kun b'a la ne yɛrɛ mun ye président ne b'a la président ni mɔgɔ 17 voilà olu bɛɛ de taara jɛkulu kɔnɔ u dege safunɛ dilancogo la alhamdulillah nka président papier in sɔrɔla wagati jumɛn walima récépissé sɔrɔla Bamakɔ gouverneur ye walima gouverneur mɔgɔw ye récépissé d'aw ma san min na i hakili bɛ o waatiw la wa n hakili b'a la a sɔrɔla 2024 le 30 août alhamdulillah nka o y'a sɔrɔ san caman aw faralen don ɲɔgɔn kan a bɛ wuli ka jɔw kɛ nka papier tun ma sɔrɔ fɔlɔ papier kun ma sɔrɔ dɛmɛ kun ma sɔrɔ ayiwa d'accord donc mun y'a to aw dun ye nin jɛkulu bila sen kan bari jamana kɔrɔn fɛ degun ye dugu caman sɔrɔ nka aw ka Watagunakaw a n'a lamini bɛɛ lajɛlen aw ka hakili sɔrɔ ka nin jɛkulu bila sen kan o hakilina in nana cogo jumɛn na o hakilina nin nana an y'a ye n'an sigira ten an bɛ mun ɲini a tɛ ɲɛ sɔrɔ parce que n'i ye jɛkulu sigi sen kan i bɛ baara kɛ denmisɛnninw bɛ baara kɛ musow bɛ baara kɛ donc na ninnu nin bɛɛ ye baara kɛ mɔgɔ jugu tɛ don u sen kɔrɔ k'u tiɲɛ parce que an fana faso den aw sɔrɔla ka ɲɔgɔn ɲini sisan dɔɔnin ka fara ɲɔgɔn kan n'i ko Wataguna yɔrɔba don jamana kɔni kɔrɔ Wataguna duguba dɔ Wataguna mara ka bɔ k'a daminɛ Bentiya Alamzanga ba kɔfɛ ni ba ɲɛ a bɛɛ de don an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ bɛ ka ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ mun bɛ na an ka jamanadenw Wataguna maradenw olu ka kɛ Mali fɛ Mali o de dugukolo mun b'an bolo alhamdulillah dugukolo mun b'an bolo an tɛ se ka pɛridi k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ kama an b'an cɛsiri de kɛ an seko n'an damayira Mali ka kɛ kelen ye alhamdulillah ni ɲɛfɔli in diyara n ye kosɛbɛ Ibrahim Abdulaye Toure min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ aw ni jɛkulu bɛ baro la
jɛkulu min ni a bɛ f'a ma association des déplacés de Watagona ye dugu ye min ni an bɛ se ka fɔ a tun bɛ Asongo fɛ nka maraw caman bɔli togo la sisan a kɛra ta dama cercle ye min bɛ Gawo région yɛrɛ fɛ déplacés don walima minnu bɔra jamana kɔrɔ fɛ ka na ni u nan'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye safunɛ dilanw ka taa se an da bɛna se u ka wulikajɔw ma min sera secteur caman ma an bɛ taa Zeinabu Jalo yɔrɔ e ye tɔn ɲɛmɔgɔ danga ye i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna maa min na ni degun in nana se kɔrɔnfɛla ma walima aw ka dugu ma n'o ye Watagona n'a a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen aw bɔra yen nɔ cogo di ka Bamakɔ lasɔrɔ n b'a dɔn a kɛra degun caman ni gɛlɛya caman nɔ kan. Awɔ a kɛra degun ye parce que a don kelen na mɔgɔ caman y'i débrouiller i sera ka bɔ cogo min dɔw bɔra Niger fɛ dɔw sera ka boli ka bɔ Mali yɛrɛ sira fɛ mais a ma taa gɛlɛya kɔ. A nali ma nɔgɔya dɛ. A nali ma nɔgɔya yaya. Allahu akibar. Nka i b'a sɔrɔ dɔw fɛnɛ furukɛ yɛrɛ tora nin ko in na kɛlɛ min na. Awɔ dɔw n'u furukɛw tunna ɲɔgɔn na dɔw n'u denw tunna ɲɔgɔn na den dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ Niger u kelen somɔgɔ t'u la u mɛnna yɛrɛ yanni u k'u ka mɔgɔw ye mais Ala barika la dɔw yɛrɛ m'u ka mɔgɔw kibaru dɔn bilen yɛrɛ. dɔw yɛrɛ m'u ka mɔgɔw kibaruya dɔn bilen. Allahu akibar. O de kɔfɛ aw caman nana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan. Voilà. Ayiwa ne bɛna Ibrahim Abdulaye Touré yɔrɔ maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ bi ani cɛw dɔrɔn don wa walima musow ni cɛw maa bɛ taa maa jeli la ani aw bɛ cogo jumɛn na. Bon an y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn fara ɲɔgɔn kan ma nɔgɔ. O ye tiɲɛ. Donc mɔgɔw mun sɔnna an ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa maa 100 bɔ. Alhamdulillah. A bɛ maa 100 bɔ. Maa 100. Maa 100 i m'a fɔ ga 100. Donc Bamako fantan naani bɛɛ parce que an bɛ ɲɔgɔn kalama. Donc Bamako yan nɔ ba kɔfɛ ba ɲɛfɛ. A bɛɛ b'a la. Alhamdulillah. Donc o hukumu kɔnɔna na. Dɔw fɛnɛ bɛ famille dɔw la. Voilà donc an bɛ se ka fɔ famille. famille voilà. bɛ taa jigin famille de fɛ. Alhamdulillah. O bɛ ten de. Tabarikala. An y'a ye gɛlɛya bɛ cogo min na. E nana famille nana jigin famille kan yɔrɔ a mara man di. Ayi a man di. Il faut que dɔ ka dɔ kɛ. C'est pour cela an ko an ka formation kɛ. n'an ye sera ka an dege baara la sisan dɔ bɛ se ka i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye quoi. Ayiwa vice présidente mɔgɔ bɛ ɲininkali ko la i b'a dɔn tuma dɔ la adamaden ka tɛgɛ jan ka fɔ mɔgɔw a ye sɔn ka deli kɛ nka k'o miirina bila ka fɔ an ka baara kɛ an yɛrɛ ye. An ka deli dabila an ka baara kɛ an ka wɔsi ji cɛ ka safunɛ dilan k'o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ k'an dayirimɛ ɲini an yɛrɛ ye ni hakilina in nana cogo jumɛn na Zeinabu Jalo. Hakilina in nana parce que an ma dege deli la an ye hɔrɔnw de an bɛ baara k'an yɛrɛ de. Kabiri aw sigiyɔrɔ la an b'an ka forow sɛnɛ an bɛ baara kɛ an yɛrɛ ye. N'a fɔra ko mɔgɔw ka n'u yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ i tɛ foyi la fo i bɛ sigi dɔ b'a sigi kɔrɔ dɔ a ma nɔgɔn quoi. Donc o de kama an y'a essayer ka nin de. Tabarikala. Donc Ibrahim Abdulaye Touré jama caman bɛ i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔna na bi bi in na cɛw b'a la musow b'a la. Cɛw b'a la musow b'a la. Alhamdulillah. U bɛɛ b'a la k'a daminɛ 2024 la ka na bi la 2024 le 30 août 2024 ka na bi la an ye caman kɛ musow cɛw bɛɛ bɛ kɛ dɔ kɛ a fanba muso ye parce que i b'a dɔn da fɔra ko kɛlɛ nana a degun fanba muso ni denw. O ye tiɲɛ degun kɛlɛ mana wuli jamana kɔnɔ kɛlɛ mana wuli togo o togo a degun fanba a bɛ taa musow ni denw. O y'an balakaw ye walahi. Donc o hukumu kɔnɔna na an y'a ɲɛsin musow yɛrɛ ma k'u wele da u ye fo ka na ka dɔ kɛ u yɛrɛ a ka fisa ni an b'a fɔ karisa a diya. Hali bɛ balima fɛ bi a diya sini diya a tɛ bɛn a ma. Mais n'a y'a ye i bɛ ka dɔɔni kɛ a se fitinin a b'a fara i ta kan i fana bɛ kɛ dɔ ye. Donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ yan alhamdulillah jama bɛ yen u bɛ ka dɔɔni kɛ a ka fisa ni delili ye. Tabarikala. Donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ jama bɛ fɔ hali bi. Tabarikala. Mun sɔnna ka na an fɛ hali bi an bɛ tɛgɛ da tɛgɛ jɔ fɛn fɛn mun bɛ yan u ka na an ka ɲɔgɔn minɛ. Alhamdulillah. Ayiwa
o b'a to an bɛ ɲininkali kɛ Zeinabu Jalo la e ye tɔn ɲɛmɔgɔ danga ye safinɛ dilan kɔfɛ aw ye activité wɛrɛw kɛ wa walima aw formera baara wɛrɛw la wa aw ka se ka dili dabila ka dɔ kɛ aw yɛrɛ ka cɛsiri bila sen kan safinɛ kɔfɛ formation wɛrɛw a y'olu bénéficier wa a ye formation wɛrɛw sɔrɔ wa Bamakɔ sigile yan nɔ kabiri aw na ni bi cɛ awɔ an ye formation sɔrɔ business woman mɔgɔw y'an former ka pour que an ka kɛ baara kɔnɔna na i ka se ka dɔ kɛ k'anw kalan quoi k'an kalan entrepreneuriat la business woman mɔgɔw y'o formation kan u y'a diplôme yɛrɛ d'an ma alhamdulillah aw caman ye jɛkulu kɔnɔ aw mɔgɔ caman ye o bénéficier wa mɔgɔ caman sera k'o formation sɔrɔ 20 ɲɔgɔn ye formation kɛ alhamdulillah a bɛɛ ye musolakaw ye ka se k'aw dege entrepreneuriat i yɛrɛ bɛ se ka i ka jɛkulu créer i yɛrɛ cogo min na ka se ka i dahirimɛ ɲini hali hakaja ka se ka mɔgɔ wɛrɛ ta ka bila i ka entreprise la économie kɛ cogo min alhamdulillah u ye muso mugan bɔɲɔgɔnko ta u ka jɛkulu la ka se ka o former i ko jɛkulu jumɛn ye o bila sen kan business woman alhamdulillah ayiwa Touré bɛ se ka dɔ fara nin kisɛ in kan ka se ka nin walawalali kɛ an ye safinɛ dilan kɔfɛ formation kɔfɛ entrepreneuriat la formation wɛrɛw a y'olu bénéficier wa jɛkulu in min ye association des déplacés de Ouartaguna ye yan an bɛ se formation yɔrɔ la an b'a daminɛ ni fɛn giriman dɔ ye mun ye i b'a dɔn maliyɛn i ka kɛ maliyɛn fo wolosɛbɛn ka k'i la o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn i ye faso den ye i ye maliden ye fo wolosɛbɛn a daminɛ sɛbɛn fura fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ adamaden na n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ ye o ye wolosɛbɛn ye tubabu ko min ma ko acte de naissance voilà an sigira k'a lajɛ ko adamaden tɛ se ka k'i yɛrɛ ye tant que wolosɛbɛn t'i la an wulila ka jɔ k'a kɛ ka fan bɛɛ don ɲɔgɔn na ka taa ka mɔgɔw ɲini ala y'a kɛ an ni Rose Bouzedi an bɛnna ale ye association Bouzedi ale ko an ma ko ni yɛrɛ de ye ale ka baara ye ka denmisɛnninw dɛmɛ parce que na wolosɛbɛn t'i la i tɛ se ka furu na wolosɛbɛn t'i la i tɛ se ka kalan na wolosɛbɛn t'i la e tɛ maliden ye ko vraiment bari wolosɛbɛn de b'a to i bɛ carte d'identité sɔrɔ i bɛ papier yɛrɛ tɔ bɛɛ sɔrɔ voilà ale ye denmisɛnninw 20 wolosɛbɛn dilan an ye original alhamdulillah ka dilan an ye ko ne ma ko Touré denmisɛnninw mun aw ye mun don école la fo école maître b'u gɛn ko wolosɛbɛn ko copie fila mun b'a kan taa d'u ma mais original a garder n b'a fɛ ka remise dɔ kɛ remise dɔn a ye n wele a ko ne ma ko Touré sisan n b'a fɛ sini kɛnɛ an ka remise nin kɛ i k'a fɔ bɛɛ ye n y'a fɔ bɛɛ ye n ye liste kɛ ka fara ka mɔgɔkɔrɔbaw dɔ bɛ yen k'u fara denmisɛnninw ni u masaw kan ka taa remise kɛ n'a ye a ye tonne 2 de di an ma c'est à dire an nana Bamakɔ mɔgɔ fɔlɔ mun y'a tonne di an ma balo di an ma o de ye Rose Bouzedi an b'a fɔ kɛnɛ in kan a ko waati a da yɛlɛlen don an ye waati n'an ko denmisɛnninw ka wolosɛbɛn k'an ka s'a ma alhamdulillah ko déplacé an déplacéw bɛ cogo o cogo la a b'a kalama mais a se n'a damayira a b'a kɛ ka tila ka 8 mars fini k'o di ko déplacéw k'a dɔn k'i wasa dɔn u yɛrɛ la ka n'a kɛ kɛrɛfɛdenw alhamdulillah Rose Bouzedi an b'a fɔ i ko k'a tɔgɔ Rose Bouzedi ale de n y'a tɔgɔ mɛn ka caya voilà nka n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ donc ale ko ale tɛ Mali kɔnɔ foyi la ani baara nin tɛ ale a se n'a damayira bɛɛ de alhamdulillah tabarikala ayiwa o b'a yira k'a fɔ wolosɛbɛn fɛnɛ kɔfɛ savonnerie fɛnɛ kɔfɛ peut-être formation wɛrɛw bénéficiera formation caman an ye jaabi di mɔgɔw ma an b'a fɔ farafin jaabi hindu jaabi maquillage couture minnu bɛ maison de la femme o fana ko an ma ko u ka so musow ta ye donc an ka muso waati
n'a ka di n ye n ka na ni mɔgɔ ye. Donc Touré an bɛ se k'a fɔ bi aw ka nin jɛkuluba in na n'o ye association des déplacés du Wataguna ye a ka peut-être mɔgɔ yɛrɛ tɛ jɛkulu kɔnɔ bi min ma formé fɛn dɔ la. A ka dɔgɔ koyi. mun ma dɔ kɛ kɔni a ka dɔgɔ c'est-à-dire formation kɔni bi kɛ mais fond de ma sɔrɔ k'a kɛ formation kɛra ka baara kɛ ni n'a bɔra savonnerie la savonnerie la service social direction nationale u b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko u ka direction fila de bɛ yen direction mun bɛ finance kɛrɛfɛ mun bɛ Lafiyabugu ne ka demande sera Lafiyabugu cɛ dɔ b'o kɛ Jacques a ko Touré cɔ i ka idée nin ka ɲi dɛ a taara chef yɛrɛ fɛ a ko chef ma ko an ka Touré wele ne nana chef ko ne ma ko mun de hakilina d'i ma k'i ka nin bila sen n ko a ka fisa ni deli ye ne yɛrɛ de bɛ se baara la bi ne yɛrɛ de bɛ se ka mɔgɔw former y'an bɛ sigi n fana ka n ka dɔnniya partager n ka déplacer ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah a ko problème t'a la ko nin i ka projet nin a bɛ passer donc ale a ko Jacques ma Jacques e de bɛ i janto nin la i bɛ segin ni papier direction nationale la a taara se yen a y'a sɔrɔ dɔgɔnɔ dɔ bɛ yan ko an den don ko Ngoyiba ani Madame Touré bɛ yen ale fana an sɔngɔka ye mais a tɛ se ka kuma an ka kuma la ale ko Ngoyiba ma e tɛ se ka n da don a la parce que ni n da don a la a bɛ fɔ ko an ka dugu mɔgɔw dɔn n bɛ y'u dɛmɛ donc ale kɔni i ma kun tɛ a ko vraiment idée ɲuman don mɔgɔ ka baara k'i yɛrɛ o de ɲɔgɔn tɛ donc o hukumu kɔnɔna na u ye projet nin pousser u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan fɛn fɛn mun hakili ɲuman bɛ mɔgɔ mun hakili ɲuman b'a la yen direction kɔnɔ u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ko nin kɔni ka passer de a tɛ se ka fili donc u bɛɛ kɛra kelen ye direction nationale la u ye n wele ka wari di n nana n ko mɔgɔw ma n y'a vice président wele ka bɛɛ wele n ko ma bɔ an bɛna formation kɛ mais équipe fila de kan ka kɛ parce que mɔgɔ 100 de b'an bolo o kɔnɔ ne kan ka mun former mɔgɔ 100 donc équipe fɔlɔ ale bɛ kɛ Kalaban ye Ali Timbo ka madarasa so la n sera Ali Timbo den ma n ko a ma ko an mago bɛ formation la mais yɔrɔ t'an bolo a ko tant que déplacé don Bamakɔ sigida 5nan Kalabankura a ko tant que déplacé don ko classe filɛ ale y'a jɔ lycée de kama mais lycée ma a ma daminɛ fɔlɔ chantier don ko an ka formation kɛ fo waati min y'an ja alhamdulillah ko ale Timbo den donc Timbo ye mun kɛ ale fana b'a kɛ alhamdulillah o la ko an ma waati mun y'an ja hali bi sɔgɔma n bɛna n ye sɛgɛ daji a kan ka baara kɛ sini ayiwa an bɛ famille Timbo fo Kalabankura ka dugawu kɛ Ali Timbo ala ka hinɛ ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen na ka a denkɛ fo nin kɛnɛ ka famille Timbo bɛɛ lajɛlen ayiwa ne b'a dɔn vice présidente e kɔni e ye formation kɔni damadɔ suivi maquillage ka taa se hindu jaabiw e kelen bɛ sɔrɔ ka formation caman sisan alhamdulillah an bɛ don min ko bi ala ayi ne ma formation kɛ mais ne ye mɔgɔw bila ka taa kɛ voilà tabarikala ne ye formation dɔ in dɔrɔn de kɛ entrepreneuriat i ye entrepreneuriat in kɔni kɛ bon savonnerie fana y'o fana alhamdulillah donc an bɛ se k'a fɔ e y'o formation belebele fila sɔrɔ ayiwa o b'a to an ka taa ɲininkali la ɲininkali min bɛ ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ ni jamana cɛ bɛ cogo jumɛn na ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma ni ONG wɛrɛ minnu bɛ baɲuman kɛ jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na yanni o ɲininkaliw ka jaabi an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na faso jɔkɛnɛ jɛmukan kelen kan association des déplacés du Wataguna maa minnu ni u bɔr'u sigiyɔrɔ la ka na Bamakɔ ka kɛɲɛ ni Mali degun ye walima gɛlɛya min an ka jamana sɔrɔ san 2012 u bɛna na u da don o kungo ɲɛɲɛw la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a kan an sɔɔni. Foli ani waliɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ kɛ aw ka jabaranin so mandi lajɛ ni o ye tele ɲɛta ye dɔw ko ɲɛta TV i n'a fɔ jɛmukan daminɛ na an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na jɛkulu bɛ an bolo bi jɛkulu min ni a bɛ fɔ a ma association des déplacés du Wataguna ye dugu ye min ni an bɛ se ka fɔ a kɛra arrondissement ye yanni a ka kɛ cercle ye bi bari a tun bɛ Asongo mara de fɛ an ka jamana kɔkɔdugu yan fan fɛ nka an bɛ don min na komi bi a kɛra dama cercle fana a bɛ Gawo de fɛ ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ gɛlɛya min an ka jamana sɔrɔ san 2012 waatiw
ninnu ye maaw ye minnu bɔra Wataguna n'a maraw bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nka u nalen Bamakɔ u ma sigi k'u bolo fila da u sen kan walima k'u ta kɛ delili dɔrɔn ye u ye jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bi ni maa 100 ni a kunkanfɛn bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na an ye olu maaw de wele ka na bi jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Ibrahim Abdoulaye Touré ka taa se a vice présidente ma n'o ye Zeinabu Jalo ye an n'olu de bɛ baro sigi la ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ aw ni jamana marabaw bɛ cogo jumɛn na Touré e min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye aw ni jamana marabaw bɛ cogo jumɛn na ka taa se jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ayiwa an ni jamana ɲɛmɔgɔw ye an bɛ bolo ɲuman kan alhamdulillah parce que n'i y'a ye service social y'an dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye service social de bila ko ka olu de bɛ déplacer ni dɛsɛbaatɔw dɛmɛ donc n'olu y'an dɛmɛ an b'a fɔ ko jamana y'an dɛmɛ o ye tiɲɛ bari o ye jamana ka service sigilen ye donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ tila k'a fɔ n'i y'a ye an bɛ baara la bi k'a fɔ ko safunɛ filɛ nin ye kɛnɛ kan service social sababu don alhamdulillah o bɛɛ ye jamana ye Asfiya sababu don Rose Bouget sababu don donc ni saba an tɛ ɲinɛ o kɔ cogo si tabarikala dugutigi sababu don parce que ale de bɛ a fɔ n ye toujours continuer kana sigi ko i b'a dɔn n'i bɛ baara la mɔgɔ b'i décourager i bɛ décourager mɔgɔ mun b'i courage don i la yɔrɔ i bɛ continuer donc olu sababu ye i ɲɛ b'a la ni kulukɔrɔ de ni omo de nin ye ni gabakurunin de ye ni an bɛ se k'a fɔ nin bɛɛ jɛkulu bolonɔw ye nin bɛ jɛkulu musow de nin dilan ni safunɛ bɛɛ ni safunɛ bɛɛ a n'a mugu donc safunɛ zanfala nin de bɛ zanfala tasi k'o bɛɛ ban ka bɔ mɔgɔ farikolo alhamdulillah donc ni safunɛ ji ni safunɛ omo de nin ye safunɛ ji o de ma dilan fɔlɔ donc safunɛ yɛrɛ o ka taa se a jilama ma ka taa se a mugu ma a bɛɛ bibi in na association des déplacés de Wataguna maaw bɛ se ka nin bɛɛ dilan association des déplacés de Wataguna olu de b'a bɛɛ dilan u ka étiquette fana filɛ alhamdulillah a yɛlɛma a kun kan a yɛlɛma voilà donc voilà alhamdulillah donc carton mun mago bɛ carton la n'i y'an wele dɔrɔn an ka numéro filɛ nin a tigi b'a sɔrɔ ni mago bɛ gabakuru la omo la safunɛ ji la eau de javel la a bɛɛ bi sɔrɔ alhamdulillah nin ye wulikajɔba ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an tɛ sɛgɛn ka ɲinɛ k'a fɔ deli ale bɛn bɛ masa Rahamani dɔrɔn de la ka ale kɔni deli su fara tile kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen nka hali i somɔgɔ mana kɛ milliardaire ye don o don nin diya don o don k'i tɛgɛ ja tuma dɔ la a dusukun ni e yɛrɛ dusukun a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ don dɔ la nka ka sokɔnɔsigi dabila ka wulikajɔ kɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye ka se k'i dahirimɛ ɲini i yɛrɛ ye ka maa wɛrɛw dege fɛn dɔ la min bɛ se k'a to olu yɛrɛ ka se k'u dahirimɛ ɲini i yɛrɛ ye o de kɛra association des déplacés du Wataguna ye min ni u bɛ cɛsiriba la bi in na Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida 5nan na ayiwa jɛkulu wɛrɛw ni aw gɛrɛla ɲɔgɔn na wa ne ba ni o ye Zeinabu Jalo ye association vice présidente ye aw ni jɛkulu wɛrɛw tuma dɔw la aw bolo dira ɲɔgɔn ma ka ko dɔw bila sen kan wa bon a ka d'an ye an n'u ka gɛrɛ mais mɔgɔ minnu y'an sɔrɔ olu de ye Asafiya Rose Bouvet ani service social mɔgɔ minnu sera ka anw dɛmɛ donc ni service social bɔra la aw ni jɛkulu caman ma gɛrɛ ɲɔgɔn na non an ma dɛmɛ bɛrɛ sɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ ni émission kɔfɛ ONG caman bɛ na nin lajɛ jamana yɛrɛ ka service caman bɛ yen min ni service social tɛ kelen la olu dɔw bɛ na wele bila aw ma baaraɲɔgɔnyaw ka se ka tɛmɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma ka taa se hali association caman wɛrɛw ma ayiwa baara o baara gɛlɛyaw b'a la aw bɔra jamana kɔrɔn fɛ walima jamana kɔgɔdugu yan fan fɛ ka na se Bamakɔ yan ka di jɛkuluba in bila sen kan degun jumɛn ye aw sɔrɔ aw ka baara la walima degun jumɛn bɛ aw kan n'i bɛ se ka a dɔw ɲɛfɔ o kɔfɛ Ibrahim Abdoulaye Touré bɛ sɔrɔ k'a dafa e bɛ se k'aw ka degun walima gɛlɛya minnu b'aw kan ka se k'i da don o la ka dɔw ɲɛfɔ a la wa bon gɛlɛya min b'an kan o ye fɔnbɛrɛ t'anw na
fond de yaya gouvernement ye min kan ye o ye dɔɔni kɛ mɛ o tɛ bɔli kɛ ten donc yɔrɔ t'an bolo fana donc ala ka d'aw ye aw ka safunɛ in dilan ka caya cogo min na nka ni musaka tɛ aw bolo o b'a to safunɛ aw bɛ se ka hakɛ fitinin dɔrɔn de dilan donc o ye degun dɔ ye aw kan degun wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ayiwa an bɛ taa Abdulayi Ture yɔrɔ Ibrahima Abdulayi Ture yɔrɔ degun ninnu i ka se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ tele ɲɛtaa filɛbaw ye malidenw bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. ne hakili la ne ka vice président a da magara yɔrɔ dɔ la. tabarikala nin ye degunba ye. degunba ye mun y'a baara kɛ yɔrɔ parce que hali an y'a sanburu ɲuman dɔ sɔrɔ ka baara kɛ an bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ bila kɛnɛ kan mɔgɔw b'a ye o bɛ se ka a san mais tant que a bɛ dugu la ale Timbo den ale ye ɲɛma an ye waatinin kunkurunin mais n'an ye mɔgɔ sɔrɔ mun sɔrɔ ka an ye Kalaban mara la yan ko an ye magasin nin di aw ma ou bien an ye bitigi nin di aw ma aw ka baara k'a kɔnɔ. donc ni ne y'a faamuya ka jabala dɔ sɔrɔ ka chaise dɔ sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka nin jɛkulu in mɔgɔw ɲini walima aw yen yɛrɛ bɛ k'aw sɔrɔ yɔrɔ ye aw ka safunɛ bɛ dilan yen aw ka formation bɛ kɛ yen a fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen voilà fɛn bɛɛ bɛ kɛ o de ka d'an ye kosɛbɛ. o ka d'aw ye. ani i bɛ ka ɲininkali kɛ ka taa ONG a tiɲɛ la ne ka sanbara mun tigɛra ONG ni ɲɔgɔn cɛ ala dɔrɔn de b'a dɔn. ni ONG baden Mali kɔnɔ. baden ne ye demande kɛ fo ka taa se a to to mais ala ma ni sababa bɛn u kan dɛmɛ parce que ne bɛ o de fɔ n'ala ko mun bɛ kɛ a bɛ kɛ o mais hali bi. sinon ONG baw caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ. caman bɛ ne sera o bɛɛ ma kelen kelen a bɛɛ demande bɛ n bolo fana. parce que n bɛ demande sɛbɛn k'a kɛ 2 ye décharge ne ye mun sɛbɛn k'a k'a la n b'o de copie kɛ ka copie bi to ne bolo original bi d'u ma. nka ni ne y'a faamuya ala ma latigɛ fɔlɔ an n'o si ka se ka baara ɲɔgɔnya daminɛ. an ni ma si k'a fɔ balo bɛ tila k'a di an ma ka financement di an ma a ye baara kɛ ka financement dɔ di i n'a fɔ mun y'a agroalimentaire kɛ o ka sɔrɔ ka agroalimentaire kɛ k'a kɛ ka ɲɛ ou bien mun ye maquillage kɛ ka maquillage minɛn sɔrɔ ka yɔrɔ dayɛlɛ k'i sigi k'i ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ a m'o sɔrɔ fɔlɔ an bɛ k'o de ɲini hali ka kɛ ɲinan seli nin na seli b'a la n sera yɔrɔ caman mais service social hali bi n bɛ segin a kan ale de an wele k'an ka liste di n k'a ma c'est vrai a diyara n ye mɔgɔ mun bɛ yɔrɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na n y'u tɔgɔ d'a ma u taara dɔrɔn hali gɛlɛya ma don a la a k'u ma k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen k'u ta ka d'u ma hali u ma jɔ aran la. alhamdulillah. ko ninnu déplacé don u tɛ se ka jɔ aran. service social y'o kɛ seliba tɛmɛnen. seliba tɛmɛnen. alhamdulillah alhamdulillah. donc n b'a fɔ service social o ye ɲɛsin an ma bi direction nationale. ani n bɛ ka mun fɔ mun ye fara ɲɔgɔn kan k'an dɛmɛ olu de bɛ ka jɔ kɛ mais comme 5 directeur kura mun nana parce que directrice de tun bɛ ale taara kura mun nana ne taara fɛ don min na a ye n kunbɛn non vraiment fɔ n dabali b'a la. alhamdulillah kunbɛcogo ɲuman na. a ko ne ma ko ale bɛ an de kama yan su a bɛ an de kama yan tile problème mun don k'an ka na k'a ɲɛfɔ ale ye n'a bɛ se ka mun kɛ a b'a kɛ. tabarikala. donc an b'a fɔ alhamdulillah. donc directeur kura min bɛ yen sisan. directeur kura min bɛ yen. alhamdulillah. donc an b'o fɔ. tabarikala. kosɛbɛ n'an donna mairie la an tɛ se ka fɔ ka bɛn maire a tɔgɔ filɛ ka bɔ ne kɔnɔ tanapo don min na Rose y'an bila ka taa fɛ a ko non ko ale tɛ se ka sigi ko Rose y'an bila ka na ale yɛrɛ maire ye ale fana b'a seko de kɛ. alhamdulillah. donc an b'a fɔ. tabarikala. kosɛbɛ. alhamdulillah. donc ayiwa yɔrɔ o yɔrɔ mairie bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ maire bɛɛ fɔ. degun ninnu faamuyara maaw ɲɛ bɛ an na maaw tulo bɛ an na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na ninnu ye jɛkulu ye walima maaw don minnu ni u bɔra jamana yɛrɛ kɔgɔduguyan fan fɛ jamana kɔrɔn fɛ ka Bamako lasɔrɔ yan ka se ka na fara ɲɔgɔn kan delili kana kɛ u fɛ nka ka se ka baara kalan o baara min ni u b'o o formation kɛ i n'a fɔ savonnerie safunɛ dilan ta fanfɛ yɔrɔ ka se ka musaka sɔrɔ ka se ka safunɛ caman dilan u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ a la cogo min na u dɛmɛ
u kan ka se ka di u ma u mago bɛ o fɔn na ka taa se hali n'u yɛrɛ sera ka jabala sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka haminako ye bi na u bɛ fɛ ka minnu ni u bɛ se ka bila sen kan ayiwa Ture ka ɲininkali kɛ halisa projet jumɛn b'aw bolo don n'a nataw la aw yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye don n'a nataw la aw bɛ fɛ k'aw sen da yɔrɔ jumɛn na ni aw sen ma da yen nɔ fɔlɔ don n'a nataw la ni association ba in ka baara n'a ka wulikajɔw la. Bi alhamdulilayi parce que an sera yɔrɔ min na an tɛ segin an kɔ. An sera yɔrɔ min na an tɛ segin an kɔ. An b'a daminɛ Wataguna jusqu'à Kayi. Déplacé bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ɲɛsin an ma n'an bɛ formation la i bɛ don a la an tɛ foyi f'i ye. Alhamdulillah. Parce que an laɲini de degun mun bɛ maliyɛn na tant que e ye maliyɛn ye degun b'i ka yɔrɔ yɔrɔ an kan ka i dɛmɛ k'i bɔ degun na parce que an ye degun ye adamaden n'i degura i tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka don degun na et puis jamana yɛrɛ ka taa ɲɛ baara de b'a kɛ. Donc ni ne y'a faamuya hali Wataguna dɔrɔn tɛ bi ni maa o maa bɛ yen k'a fɔ gɛlɛya y'i bɔ i sigiyɔrɔ la n'o sera aw ma ni formation dɔ sɔrɔla a bɛ se k'a bénéficier. A bɛ se ka bénéficier. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Parce que degun tɛ an kɛlɛ ka bi ni maliyɛn bɛ degun b'a la an ye maliyɛnw ye an ka laɲini de Mali bɛ ka lafiya. Donc an se mun ye an b'a kɛ Mali ye. Alhamdulillah. Parce que safunɛ formation n ta formateur ɲini yɔrɔ wɛrɛ ne yɛrɛ de b'a kɛ. Tabarikala. E yɛrɛ kɔni kɛra formateur ye bi. Voilà ne yɛrɛ ka formation k'a fɔ tile 3 ayi semaine 2 ka taa kalo 1 ka taa kalo 3 ni y'o sɔrɔ n kan k'a kɛ o kun faut que dɔnniya ka sɔrɔ a tigi fana sini u k'a fɔ ko karisa de ye nin former a bɛ ka mɔgɔw former yan fɛ. Tabarikala. O de ye ne ka laɲini. Alhamdulillah. Ayiwa Zeinabu Ture Zeinabu Diallo safurulayi an n'a fɔ an na kɛ Ture ye sa ne ni Ture bɛ ɲɔgɔn fɛ bolo kana e ye Ture ka dangan ye an n'a kɛ Zeinabu Ture ye ayiwa Zeinabu Diallo e ye tɔn ɲɛmɔgɔ dangan ye bibi na tɔndenw yɛrɛ bɛ cogo di tɔn fana lahalaya bɛ cogo jumɛn na an bɛ don min na i komi bi. Tɔndenw bɛ baasi t'u la. Alhamdulillah. Baara de ka d'u ye. U bɛ ka baara de makɔnɔ. U sigilen don walima u bɛ baara makɔnɔni na. U bɛ baara makɔnɔni na. Il suffit seulement dɔrɔn ka financement. U bɛ ka safunɛ dilan in kɔni u b'o la courage b'u la o la yɛrɛ. Alhamdulillah. Donc financement ka sɔrɔ sisan dɔrɔn u ka fan bɛɛ kɛ safunɛ ye ka safunɛ dilan ka cari Bamako ya Mali dugu bɛɛ ka safunɛ sɔrɔ. A banna. O de ye bibi in na. O ye ka laɲini. Alhamdulillah. Ayiwa yɔrɔ b'a jira k'a fɔ musolakaw fana caman bɛ jɛkulu in fana kɔnɔ musow ka ca kosɛbɛ. Jɛkulu ye musow de ye. Alhamdulillah. Déplacé musow de don femme. Tabarikala. Déplacé. An n'aw ka denmisɛnninw fana bɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnninw caman bɛ aw bolo. Alhamdulillah. O b'a jira k'a fɔ bibi in na aw faralen don ɲɔgɔn kan ka se k'aw bolo di ɲɔgɔn ma formation minnu ye a sɔrɔ u ka se ka financement sɔrɔ dɔrɔn ka ni safunɛ dilan ninnu a kɛra safunɛ yɛrɛ ye o a kɛra a jilama ye a kɛra mugulama ye muso caman de bɛ jɛkulu kɔnɔ bi minnu bɛ se nin baara in kɛcogo la alhamdulillah. Ayiwa kɔrɔfɔ labanw an bɛ ka sɛnsɛn ka se o yɔrɔ la Ibrahima Abdulaye Ture e ye tɔn président ye ni maa ko k'e ka kɔrɔfɔ labanw fɔ nin kɛnɛ in kan yanni an ka sigi wɛrɛ cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Ayiwa ne ye président ye o hukumu kɔnɔna na n'i kɛra président ye i kan ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan. O ye tiɲɛ. O la n ko Mali ka daminɛ Lamzanga fo Kayi Tinzawatɛ Mali territoire bɛɛ an ta ye parce que an ye maliyɛnw donc o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ se k'an dɛmɛ u se ni damayira la k'an dɛmɛ an ka baara kɛ parce que baara de bɛ mɔnɛ bɔ n'an ye baara kɛ e mun nana sɔrɔ an bɛ baara la se t'i ye ka safunɛ san an bɛ se ka kelen ta k'a d'i ma i bɛ taa i bɛ fini ko ko kajɛ de don nɔgɔ kɔni bɛ bɔ e la pewu pewu donc o la an bɛ maliden bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mun taɲana kɛlɛ nin na Ala ka u dayɔrɔ sɔrɔ amina rabi amina rabi ka daminɛ don min na kɛlɛ daminɛ fo ka na se bi ka na se an ka ɲɛmaa ma mun taɲana yan min taɲana général Sadio Kamara an bɛ dugawu kɛ su bɛ yen Ala k'u dayɔrɔ sɔrɔ amina u y'u seko kɛ jamana ye u wulila ka jɔ tiɲɛnitigiw bɛ ka sa su ni tile kungo kɔnɔ
u bɛ dɔ la dɛ o ye tiɲɛ an b'u fɔ kosɛbɛ alhamdulillah k'u denw to yen k'u musow to yen ka taa kungo kɔnɔ ka taa sa ye i bɛ taa i t'a dɔn i bɛ segin i t'a dɔn i tɛ segin wallahi damalifa kunkan bɔra u bɛ yɔrɔ de ɲini an dun mun sigilen yan n'a ko paraw an bɛ taa fan wɛrɛ o ye tiɲɛ mais an bɛ sigi an bɛ fɛn caman fɔ donc an bɛ dugawu k'u ye ni ala sɔnna mun banana ala ka nɔgɔya k'u ye amina ya rabbi jamana bɛ gɛlɛya mun la ala ka wuli ka bɔ a la. amina amina ya ka rabbi jamana k'a yɛrɛ ye amina ya rabbi ayiwa yani an ka adresiw minɛ e fɛ kumakan laban Zeinabu Jalo e ye tɔn ɲɛmɔgɔ danga ye association des déplacés du Wataguna. Wataguna o ye jamana kɔrɔnfɛ duguba ye min ni arrondissement tun don Asongo mara la nka an bɛ don min na komi bi a kɛra cercle ye olu jɛkulu walima olu déplacés de bɛ an bolo kɔrɔ yan minnu n'an bɛ ka na sigi Bamakɔ yan nka u ma sigi k'u bolo fila da u sen kan ka formation ɲini safunɛ dilan ka taa se u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka se k'u dahirimɛ ɲini o la olu an y'olu de wele ka na bi an n'u ka se ka barosigi kɛ e ka kɔrɔfɔ laban ani folikanw yani an ka kuma laban aw sɔrɔ yɔrɔ ko Ture ka se ka o ɲɛfɔ an ɲɛna Zeinabu Jalo e ka foli ni ka kumakan laban ye jumɛn ye bon aw bɛɛ ni cɛ i yɛrɛ ni ce tabarikala foli diyara an ye baarakɛla bɛɛ ni ce radio ɲɛtaa mɔgɔw bɛɛ ni ce awɔ dɛmɛbagaw fɛnɛ ni ce alhamdulillah bon an kɔni an sigilen bɛ ka dɛmɛ de kɔnɔ hali bi dɛ o dɔrɔn de ye an ka problème ye baara kana dɔrɔn an ka taa ni n'a ye ala sɔnna ma donc aw labɛnnen don baara kama Voilà. aw ka financement sɔrɔ dɔrɔn safunɛw caman bɛ dilan fɛ entrepreneuriat formation minnu fɛnɛ n'i y'o bénéficier a bɛ se k'olu lawaleya cogo minnu na ni ala sɔnna ma an b'a jigiya k'a fɔ financement na sɔrɔ ŋaniya min bɛ aw kɔnɔ walima projet minnu bɛ yen nɔ don n'a nataw la o ka se ka bila sen kan ayiwa président Ibrahim Abdoulaye Touré ka kɔrɔfɔ kun cɛ ani aw sɔrɔcogo maa minnu ni u ɲɛ b'an na tele ɲɛta la nin waati in na Bamakɔ ya Mali kɔnɔ hakaja Mali kɔ kan ni maa minnu bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ Ibrahim Abdoulaye Touré aw b'aw lasɔrɔ cogo jumɛn na ayiwa na mɔgɔ min b'a fɛ k'an lasɔrɔ bi an bɛ kuma bi de kan an ka formation yɔrɔ an ka safunɛ dilan yɔrɔ o de ye Kalabankura Umu Sangare hôtel kɛrɛfɛ station Total kɛrɛfɛ Timbo ka madarasa cour kɔnɔ ni maa min bɛ Bamakɔ sigida 5 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankura dunanjigiso min bɛ hôtel Wasulu ni i virelo fɛ n'i ye ɲininkali kɛ yen dɔrɔn ko Ali Timbo ka madrasa so i b'a sɔrɔ an hakili la yɔrɔ duguma tɛ Bamakɔ yan mais an ka base an ka bureau yɛrɛ association yɛrɛ bureau o de Garantibugu 5e plaque Garantibugu 5e plaque 5e plaque alhamdulillah o de an ka réunion bɛɛ bɛ kɛ yen de an ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen de alhamdulillah donc an ka cɛkɔrɔba bɛ yen ale bɛ mɔgɔw bisimila tabarikala waati bɛɛ a b'a fɔ an ye k'aw kana décourager dɔnɔ nata la a bɛ na aw sego kɛ jamana ye alhamdulillah parce que jamana tant qu'il ma sɛgɛn i tɛ se ka ko kɛ jamana ayi tiɲɛ donc o hukumu kɔnɔna na an b'a yɛrɛ fo k'an bisimila k'an fara ɲɔgɔn kan koba de a ma nɔgɔn i ka so ka mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn mɔgɔkɔrɔbaw b'an bolo dɔw bɛ hali u tɛ se ka tagama dɔw bɛ u man kɛnɛ mais se t'an ye an kɔni bɛ ka débrouiller ten an mɔgɔ bɛ mɔgɔ mɔ la mun bɛ se ka na mɔgɔ banana an ka mɔgɔw la u furakɛ ayiwa dumuni kɔni a bɛ ala bolo ni ala sɔnna ma inchallah ayiwa nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la aw ka se k'o fɔ walasa lamɛnnikɛlaw ka se ka nɛgɛjuru sira ta ni maa min bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ téléphone numéro la ayiwa ne ka téléphone numéro 78 31 68 71 o de ni ka orange ayiwa mun b'a fɛ k'an sɔrɔ n'i y'a kɔngɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ whatsapp la fana ayiwa Turekɛ ko ni dɔgɔnɔw tɛ e kɔni na dɛ i bɛ a fɔ dɔɔni walasa a ka faamuya maaw ka se k'a sɛbɛn nka dɔgɔnɔw de b'i kɔ da la wa ou bien a ko bɛ cogo jumɛn na ayiwa dɔgɔnɔw filɛ nin ye an ka fɛn dilannaw mais ne tɛ kuma parce que ne ka formateur mun ye ne former o dɔgɔnɔ dɔ n ko i b'a dɔn donc n b'a fɔ kosɛbɛ ayiwa voilà 7 i bɛ a fɔ dɔɔni ni minnu bɛ fɛ ka a sɛbɛn i b'a fila fɔ an b'a fɔ bamanankan na 7 8 78 voilà 31 31 68 68 68 71 71 voilà o de ni ka orange ye ale de bɛ whatsapp la ale fana de bɛ whatsapp kan an b'a jigiya k'a fɔ mɔgɔw na wele wulikajɔ minnu kan ka se ka bila sen kan ni ala sɔnna ma walima ni maa min wulila ka se
tele ɲɛta la association in ka lahalaya an na fɛsɛfɛsɛli k'i ye ka bɛɛ fo ka Zeinabu Jalo yɛrɛ fo e min ye vice présidente ye ka ci bɛɛ bila bien sûr que ko ni a togow don ka se ka na an ka wele jaabi ka Ibrahim Abdoulaye Touré ka e yɛrɛ fana fo k'i waleɲuman dɔn an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka sigi laban ye tuma ni tuma ka aw wele ka na aw ka jɛkulu bɛ lahalaya min na o b'a sɔrɔ fana la formation yɛrɛ sɔrɔla formation wɛrɛw sɔrɔla financement fana sɔrɔla safunɛw caman dilanna k'a bila Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an b'a jigiya k'a fɔ o na kɛ don n'a nataw la o la fana an bɛna na o barosigiw fana bolo dɛ yan inshallah n'o kɛra an bɛ se fana caman di dɔgɔnɔw ma u bɛ k'o ni ala sɔnna ma ka lamɛnnikɛla ni filɛbaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye maa welelen o ye association des déplacés de Wataguna Wataguna ye dugu ye walima kabilaba ye min ni arrondissement tun don Asongo mara la nka bibi in na a kɛra fɛnɛ dama cercle ye min bɛ Gawo yɛrɛ région fɛ olu maa minnu ni gɛlɛya y'u sɔrɔ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Bamakɔ an ci olu wele ka na bibi in na degun minnu b'u kan u da don n'olu kumabaw la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye faamuyaliw sɔrɔ la an b'a jigiya k'a fɔ wele na kɛ walasa ka se ka nin jɛkuluba in ka a tagama ɲɔgɔnya min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye jɛkuluba in yɛrɛ ma u ka se ka jamana kɔni tɔnɔ walima ka tɔnɔ na se jamana yɛrɛ ma a ka ja ka se malidenw yɛrɛ ma jamana yɛrɛ kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira an na min ye faso